San laban tile dama in ka kɔn a seliw ɲɛ yɛlɛma foyi ma don Mali faaba kɔnɔna ɲɛnajɛw la halibi nisɔndiya ni kanu min tun bɛ taa ni san waati ye suguw kɔnɔ kunkolo dilanyɔrɔw la walima finikalayɔrɔw la rue marchandiw ani fɛn wɛrɛw la o bɛ ina fɔ o bɛ ka dɔgɔya yala a kun ye warintanya de ye wa walima dusuma kasa de ye wa maliden dɔw sɔnna k'u hakilina di a ko kan ne tɔgɔ ye Sumayila Jakite n bɛ wele Sumi n ye commerçant ye Alde Bamako kɔnɔ bon sugu alhamdulilayi an bɛ k'an garijɛgɛ sɔrɔ sugu tagabolo a ka suma dɔɔni mais a ma an degun quoi parce que actualité min bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ b'o dɔn quoi donc sugu tɛ se ka a ka rythme kɔrɔ sɔrɔ an tun bɛ min sɔrɔ kɔrɔlen an tɛ se k'o sɔrɔ sisan mais alhamdulilayi an bɛ dɔɔni min sɔrɔ ka fara an ka hɔrɔnya kan o ka fisa ni caman b'i bolo mais i m'i ka hɔrɔnya sɔrɔ quoi. Décembre kalo tile 31 tun bɛ na ni nisɔndiya ni kanu min ye o yɛlɛmana ka kɛɲɛ ni gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ sisan i n'a fɔ a yiralen bɛ cogo min na Mayimuna Kulibali fɛ n'ale ye muso kunkolo dilanna ye Alde Bamako la. Ne ko ma fɛngɛ ne ka perruque tɛ se ka kɛ sans col ya a bɛ se ka kɛ bebeleni na o la bɛɛ b'a don i kunna. San laban in na kɔni sugu tɛ sugu bɛ ka na dɔɔni kelen marché ka suma yɛrɛ de. An ɲɛ bɛ sugu falen na o bɛɛ la ko aw bɛ ka kule ko sugu tɛ yen. Sugu tɛ yɛrɛ yugu sanaw de ka ca la sinon kun dilanna kɔni kelen de bɛ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ yɔrɔ la. An bɛ Ala deli yanni san yɛlɛma ka se mɔgɔw ka bɔ yɛrɛ de o de ka d'an ye. Fan wɛrɛw fɛ i n'a fɔ feba kɛnɛ kan feerekɛlaw wasalen don wa u wasolen bɛ ni ɲina sugu ye ni san laban in na. Ne tɔgɔ Mamadu Kɔla Ɲamele bɛ n wele Pare. Bon, vu la situation du pays, mais on a tama togo o togo feba kɔnɔna la yan nɔ a fɔri ka di mɔgɔw ye e yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na étrangers bɛ yan nɔ iraniyɛnw bɛ yan nɔ pakistanais bɛ yan marocains bɛ yan nɔ mɔgɔ caman bɔra Burkina Senegal ninnu bɛɛ nana foire in kama. Bon, hali a dan mɔgɔw tɛ minɛn minnu ye sugu kɔnɔna la n'i nana foire kɔnɔna la i b'o olu ye donc ala da o ma mɔgɔw bɛna sanni kama ça va an b'a la barikada sanni taabolo yɛrɛ la. Sifinaka dɔw bɛ giringajɔ la bari olu fɛ ɲina san yɛlɛma seli ɲɛbilaw ɲɔgɔn tɛ Korotumu Jara. Chaque week-end me to na i bɛ fɛnmisɛnninw san et puis fɛnɛ i bɛ se k'i ɲɛnajɛ a kɔnɔna la mini concert bɛ k'a kɔnɔ a ka fisa quoi tiɲɛ yɛrɛ la a san yɛlɛma in taabolo la an b'a fɔ alhamdulilayi yɛrɛ de parce que ne nana semaine tɛmɛnen ne ye n ka fini ni n ka samara san a ka nɔgɔn yɛrɛ de. Nga Mamadu Kanaji n'ale ye 31 décembre seli kɛbaga ye y'a yira ko ɲina san seliw timinandiyaba ta ale la. Bon dɔwɛrɛ tɛ an bɛ fête organiser ni n terikɛw bon o kɔni fɛn bɛɛ da ka gɛlɛn sisan kɔni finiw yɛrɛ da bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ an kɔni an b'an débrouiller an b'a essayer k'a san sinon da ka gɛlɛn. Tiɲɛ yɛrɛ la ni san laban in na waati gɛlɛya ye ɲɛnajɛw tiɲɛ Bamakɔ kɔnɔ Habiba Nango Traoré VOA Bamara Bamakɔ.